Cɛ ani muso, n'olu ye furu kɛ, olu bɛ wele cogo di an ka kan na, ni a bɛ fɔ a ma tubabukan na ko couple? N'i ye e ɲininka sisan ko couple bɛ fɔ cogo di an ka manden forobakan na, e bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ? I tulo majɔ an ka ɲɛfɔli in na kosɛbɛ, an bɛn'o de walawala i ye sisan. N'a fɔra ko couple, o bɛ fila de kofɔ. O la, an ka kan na, ni muso ye den sɔrɔ, ni denw kɛra fila ye, a y'olu sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ, a bɛ fɔ u ma ko filanin. O la, filanin, o ye couple de ye. Olu kunbaba, an bɛ ba de fara o kan k'a fɔ ko filaba, bawo u sɔrɔla u ɲɔgɔnna kunbaba fila de fɛ. U ɲɔgɔnna kunbaba filaw, o de ye couple ye, o de bɛ wele ko filaba. O la, bi ta tɛmɛnen kɔfɛ, couple bɛ fɔ an ka kan na de ko filaba. Ale ye filanin, ale y'o sina de ye, bawo filanin kɔrɔ de ko a fitininw, filaba ye a kɔrɔbalenw ye. O la, filaba de ye couple fɔcogo ɲuman ye an ka kan na. O la, ni nin ɲɛfɔli in diyara i ye, i b'a lajɛnsɛn k'a kanu, ka i fɛla fɔ a kan. An ka foli b'aw ye.